Dudenw y'u nɛn kunu k'u dalankolon to, kɔkɛ yɛrɛ dabali banna. Aw ni yakuma, bi an bɛna tigɛdɛgɛ ziramugulama de kɛ. Ale de ka di sa ne nimanaw. Kumuyani dɔɔni de b'ale fɛ, wa a ka dɔn k'a fɔ tentulu de kɛra a la koyi. An bɛ ji dɔɔni k'an ka da kɔnɔ ka n'an ka tigɛdɛgɛ k'a la. Tigɛdɛgɛ ko in, i b'o kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na miniti damadɔ, n'a wulila dɔrɔn i b'a ye a bɛ ɲɔgɔn bila. An bɛ jaba ani tomati dɔɔni kɛ an ka da la. O tɛmɛnen, an bɛ tentuluko ɲɛɲini. Ale de ka di sa. Awɔ, ne ka tentulu in ye lajinɛ tentulu ye. I b'o kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Lajinɛka bɛɛ folen don yan nɔ. An bɛ lɔgɔti k'a la. Lɔgɔti bɛ komi n'a fɔ kuyɛriba ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko. An b'a to yen nɔ a ka yiran. N'an ka tigɛdɛgɛ kasa tigɛra, an bɛna sɛ kɛ a la. Ne ye n ka sɛ mariner kɛrɛfɛla la k'a yiran tulobilenkan dɔ la. An y'a yiran fo k'a dorer. An b'an ka da kɔgɔko jateminɛ. I bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O kɛlen kɔ, an b'an ka nakɔnafɛn k'a la. An b'an ka da jiko jateminɛ. An b'an ka da ji don. I bɛ jiko in jateminɛ. Komi ne delila k'a fɔ a ye cogoya min na, ne nimanaw, anw ka so, an tɛ tigɛdɛgɛ dunnenba fɛ. Miniti damadɔ, an ka da tobira fo k'a ji jigi dɔɔni. An bɛna an ka nakɔnafɛn dɔ kɛ a la, n'o tɛ dɔwɛrɛ ye je kɔ ani furundobani. Olu mɔ man go. An bɛ ziramugu dɔɔni ta, sabula an ka ziramugu in de bɛna kɛ bi k'an ka na dun. An bɛ ziramugu dɔɔni ta, kuyɛriba ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko. An b'ale bila kɛrɛfɛ k'an ka na episi ko jateminɛ. N'a sɔrɔla zarafa ka episi b'an minnu bolo, an b'o ni dɔɔni kɛ a la. An ka marinadi binkɛnɛ susuko ɲumanni, an bɛna o dɔɔni kɛ an ka da la. An b'an ka da tasuma da dɔgɔya waasa tulu ka yongo a sanfɛla la. An bɛ ji dɔɔni kɛ an ka ziramugu la. Ni tulu yongora an ka na sanfɛla la dɔrɔn, an bɛ sin ka na a sɛnsɛn a la tentɔ. I kana kɔn ka ziramugu k'a la. N'i ye ziramugu k'a la joona dɔrɔn, tulu tɛ yongo a sanfɛla la, sabula zira ale kumunen don dɔɔni. Miniti 10 tobili kɔfɛ, zira kɛlen kɔ a la, an ka na selen tɛ nin ye. Aw bisimila.